Kara design. Iye ni fana ke tuguni. Kulibali oruna sogo marafe aw boto ya wakati mina nana ka basugula e mana nzere ya aw ko amna ta jagore ke wa amna sa jumeni ke o jagum ne ko gera to godi wallahi ifsa ne me fike nyini ngaw yene ngi ganyini ngali jabi mo ko sebe ayre law e fani ba wiye ta ke di bo ma chugodi de Kulibali ni kuma bayida bire ntames barote ha tienre la di bayi ngondo ni ma deli ga kuma na fama foka temenga Kulibali ni ba kun yi mugo nyuma mbadi ni ba kun te se mugo mayere wa ga kuma mancha nga ala nana ne ba be ni chesugu doyi ni ko so ifa sake ni fa kun yi nan tankulu mbadi wallahi ne fa be sa dum na dum ne wuli la ka don dan yere ka sokono wala hereke ne ja si final do mina ngono wa ni juruba obela aw fana be sadomna aw be ta ka demunu toko olu be don bari ke ko ala hereku ye parce que aw be nan tan kolo yamuna ke ne fa fana ku menni la okay ay mo nyana bille boy mo nyana mai e fa ya doni ki di boy ma parce que ala baro boy be sigi mara amana ke to ebe se ga doki yere sabula ebe se ga soliga wuli ya ne ga sofla nane Na sire. ta shehi ta kana ay ta shehi ta kana aussi Ruwa shaitan. ne ra kici min ne fe ni buri ke Kulibali o wajibi de ko parce que fana mina dunya ne bine ma tusa ga so buri da wallahi a flabe ta kana shehi flabe ta kana atene fa anci ya ne e ga ni ta kana sa no de be dun de ya da blaya ete nan so ngo bo ayere te nan so ngo bo Kulibali sa duwani fo Kulibali. bafo nan tafo e bisa kan so bo e ta war be di trawole so ma bisa kan so bo ibone dala ne yere ko mi nan so ngo de ogo so ikun tina nya jura ya bille ne so be nyega te mega ne so na ke fale mbadi bo ba kala mo Kulibali temna ndanga te rosi. ko am jonga charbona Ma tsika te fana mi. kabako Messi ke toli mai mugo le labe ne le ta do ana ma de ana ne ko ni mi ne warta ko be sari dala boafle fale mbanu ali Kulibali bon e na ne faga de ya ya fa moi baro de do mi i feni fale mbanu Kulibali ne ki ga temina ne takana nga tesi. temna nu ne de ma fo nyano ngote inte ga wuli ne ga charbona Itu ko di dama. ube gogoro de ba o klogona Ini charbon para ba temna te fini dro. te fine ala de o te wula ko ta dogo o yere ga bara ko ngira to godi Kulibali o ma ne bara ko imbane dia Bara na sa. ak mem bara la An be bara de mais si ante bara la na am ma fara ga yalla da be do o do che mi ngana John Polo mi ngana ni John Polo bena kare gono ne ay police bla nan we femi ngano do awata cheni yari o soma nye chibla John Polo ma nyere ya wuli telephone na bisra la ima abebe nyana bo o mata ge check se yalla na mi on fe nanti on fa buno do ma ebi John Polo wole abi fa ga fa ga da ka John faga kabago no ta ti ngere wa no kan ma fo ga du gono ne bita folo ko katami kanam ni la di muso de ga ko abla jo me fa la police yura mene de balba wala o bi siga check se ya kam fo nyogo nyana o ti sugo fo o che nyogo ngere fem ne sigale no ko che ya am sira police no so na John Tata am sira police e muso ka ni fitri wala kan kala be siga ma che yala e ga ma do gara ya do gara ayi afanya na de so de biene fu ne ma de ndankola ma kono yere ta kumba che wa kene ma den sama de be bo akulo e ti kulo
Jono. Itu sa. Amina. John. Sama ko. Kod baswete. Nse. Sigara ba fe. John isi. Ibara check kere jigire jiya wa. Boua. Ya so ngas ke kere. Wani ni na mo bi maya. John sama ko. Demba yadu. Kod baswete. Isigi. Isigi. Mama. Kiki si kulubal. Fala dima dine yere fene ma du. An kulo la te toro de. Fala muso dine ma wallahi. Muso tigi jam. John. Ni wela ma ke basi. Awo. Komi aramadiya yere ni ye mogo ni mogo be sigi. Fa wa kele. Oh jawo. Awo aramadiya ti ta kele ni funu ni ko do ko. Fa ma. Komi filibe aramadiya be soro. Filila o ye tiɲɛ nka n tɛ bɔ fili kɔnɔ o y'ala ko wɛrɛ awɔ cɛ n'i ye cɛ ye k'a dalakan bila a cɛɲɔgɔn ye a sira nin ye. A ma dalakan bila dɛ, a ma dalakan bila dɛ. A ma sira dɛ. Wala ma sira. John i bɛ yafa ne ma Ala ni kira yɛrɛ de kama. I b'a dɔn den bɛ mara depuis a fitinin ni somɔgɔw ma se k'a mara o la n'a kɔrɔbayara a tɛ se ka mara. I siga t'o la o. I ka mara. Ala yɛrɛ de ye bɛn ni mɔgɔ sugu dɔw ye u ma mara u tɛ gasi dɔn u tɛ mɔgɔba dɔn u tɛ mɔgɔ den dɔn. Kuma de min don o don diɲɛ don o don ne bɛ kungo de kɔnɔ ninnu bɛ ne ta ka ne bila problème de kɔnɔ walayi John u ye ko min k'i la e b'a dɔn a kɛra e ni olu de ɲɛna ne kun tɛ yen dɛ nka Kulibali sira ne ma ne y'a ye u y'i jogi i banana san ne b'a ɲini fɛ Ala ani kira kama i ka yafu ma a ye n'aw ɲɔngiri aw ka yafa di a to kungo ma awɔ a ka ɲi ne yafa fɔlɔ a ka yafara a tila ka fɛn dɔ k'an na an fari bɛɛ tigɛra ne yafara c'est comme a égalisera ni ko égalisera a b'a kɛ ta d'accord la o tɛ voilà ne yafar'u ma i y'a mɛn n yɛrɛ fana kun mako bila wari ko ci in na Ala ko tiɲɛ sisan ne kun ko n bɛna wari min d'i ma ma gɛlɛyara dɛ wari in ma sɔrɔ ne ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw u ye n gɛnna ka bɔ baara la u yɛrɛ kun ye so min diya yɛrɛ u ko k'u bɛna minɛna u y'o de fɔ ko na so in minɛna Masa ko ne dala dia ay gɛnna o ma ɲɛ dɛ o ma ɲɛ wallahi o ma ɲɛ wallahi ne yɛrɛ kun bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna ko n'a sɔrɔ i bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ n bɛ n bolola minɛ yɔrɔnin min fana la awɔ yanni wagatinin dɔ cɛ ayi u bɛ n wele o nafa b'u ye u bɛ n wele John bɛ kuma dɔ fɔ ko kɔnɔganbagatɔ fila ka kasi kɔni aw bɛ ɲɔgɔn ɲɛji cɛri dɛ nka an ka jɛ k'a di Ala ma ne ma fɔ n ko yafa deli John fɛ wa nka i bɔra ka min fɔ nin solution bɛ bɔ a bolo John kan'i kunna ninnu ka kuluku kalaba kow la dɛ an jara de ninnu ye gɛrɛgɛrɛw de ye an na sigi de kan ka ca an jalen fana ma kan ko najeriya kuma fana ta ka fɔ i kana n'an ka fɛn kɛ fɛn sa jɛnatigɛ ye sababu ye voilà so ma nɔgɔn dɛ olu tɛ ko la mais u dɔnbaga dɔ bɛ se ka kɛ ko la min bɛ se ka ayi u kɔni jamana in mɔgɔ si tɛ yen k'u t'o dɔn jamana in kɔnɔ kɔni ninnu sen bɛ yɔrɔ bɛɛ de la cucucu la hali ni mɔgɔ nana fɔ ne ko ninnu ye zon ye ne bɛ da la komi sisan nɔ kɛlɛ banna aw bɛ cɛya baro kɛ ne bɛ taa lafiya masa jabaru kuma de tilara ne yɛrɛ bɛ taa ne baraji mama kɛ bi awɔ fo la i baraji kame pololo denu fo pololo ɲɛbala ale tigɛlen no tan a muso tigɛlen no tan wallahi a den muso ka taa tan ma kɛ bɛna t'i reposer Boua ɲinɛ y'an ka furu san joli san 20 Boua e tɛ maloya ka nin fɔ ne ɲɛna ko san 20 san 20 in kɔnɔ Boua ne delila k'a f'e ɲɛna yɛrɛ ko hali n kɔnɔ bɛ ka n dimi wa ma deli ka kɔnɔ ta ma deli ka kɔnɔ tiɲɛ ma deli ka taa dɔgɔtɔrɔso la ko n sigalen don n yɛrɛ la yɛrɛ ko kɔnɔman don Boua i t'i yɛrɛ kɛ cɛ ye
karamɔgɔ la mun aw tɛ taa furatigiw fɛ i ka fura san ka di Boua ma a k'a yɛrɛ kɛ ni san ni min faga han ayi a ka kɛnɛ ni kɛnɛ ye walahi bilahi Tarawele den fɔlɔ Boua ta don filanan Boua ta don a bɛ ka sɛbɛn de tigɛ o fana cɛw k'ale ka baara tiɲɛna bila kɛ ayi a tɛ tɛmɛ nin kan fɛn min ninnu wulila ka tɛmɛ de Follow. Hante. Mata di. Bora. Mata follow. Ayi me an follow. Be miri la de. Kosɛbɛ. Anya wala barako manogona. Barako manogo wallahi. Tu bara mi yɛrɛ la I bɛ wari sɔrɔ ka k'i sago ye. Sɔgɔmada da kelen nɔrɔ ka sin ka o bɛɛ tigɛ I la. Yabo. Wala yibo. Ne dabali jugu yɛrɛ de. Sinon han e kun bɛ cogoya min na yan nɔ han an bɛɛ kun ɲɛ b'i la. Wari min b'e kunna a tɛ sigida se kunna. Mais oui bon. Nana jiginna kɔnɔ fɛn ma bɔ. I na yɔrɔ ɲɛna kojugu. E ɲɛ bɛ nata. A ka karamɔgɔkɛ de y'a fɔ a ye k'a k'a yɛrɛ kɛ maa langolo ye walasa mɔgɔw kana ka dɔnni bonya dɔn. Olu ne mɔgɔ langolo na. Ayi sa n bɛ k'a ɲɛ de fɔ. I y'a faamu wa k'a k'a yɛrɛ kɛ ten. I y'a faamu wa wa a ka maa ɲini maa min fana bɛ ten o de la i ma nɔrɔlen don a la n tɛ ka se ka bɔ a kɔ. I y'a faamu sisan ko mun bɛ nin cogo la sisan. Nka ɲɛfɔ a ye. An yɛrɛ ɲɛ b'a la baara tiɲɛna wari t'i sɔrɔ i kun sisan. Wari kɔni o tɛ yen. Nka I bɛ fara n kan an b'a deli n'a sɔnna k'a b'i dɛmɛ dɔrɔn a banna. Ni directeur m'a sigiyɔrɔ d'i ma ayi o kɔrɔ ko dɔnni ye nkalon ye. Mani tɛ. Yani a ka so la ale tɛ maa cɛ ya. Maa cɛ don. A ka ɲɛnabɔ dɔrɔn. Ayi dakun dɔɔni tun bɛ ne cɛ o I tulo jɔ fɔlɔ. A tɔ de la a tɔ ɲɛfɔ. A kɛra dimi mɔgɔ ɲɛna tɛ dimi walayi I tɛ dimi sisan dabali min don nin tɛ dabali denni ye. Ne ye fura f'e fɔlɔ est-ce que ne ye fura f'e. Ayisa ne ye fura f'e fɔlɔ. Ne bɛ k'i ka baara cogoya de fɔ sisan I baara. E de b'a kɛ wa ne de b'a kɛ. Ayisa président nana yan nɔ o ma na ka baara ko la. Ne m'o ɲɛnabɔ. Ne bɛ n'o de ɲɛfɔ a ye o. Ministre min nana yan nɔ ne m'o ta ɲɛnabɔ. I y'o ɲɛnabɔ wa. Cɛ dɔ min nana k'ale ka baara tiɲɛna ne m'o ta ɲɛnabɔ. I y'o ɲɛnabɔ. Ne y'olu bɛɛ de ɲɛnabɔ yan nɔ. An ka ne ta ɲɛnabɔ yani a ka kɛ kuma caman ye. Sisan a bɛ ɲɛnabɔ n bɛ ka ɲɛnabɔ cogo de f'i ye ne de b'a kɔ n b'a dɔn de. Ne bɛ k'i dɛmɛ de I b'i sigi a kɔrɔ ka yafa de la fɛ. I y'a faamu. Ka yafa de la fɛ. O de ka d'a ye. Voilà I sigi a kɔrɔ i yafa de la fɛ o ka yan ka ɲɛ sa. Awɔ. Boua I bɛ yafa ma. Y'a mɛn Ala n'a kira yɛrɛ kama walasa an ka baarako bɛ se ka ɲɛnabɔ. Awɔ sinon n'u ye nin kɛ a ma ɲi dɛ. I degunnen don. Awɔ. Sinon faama n'an taar'i fɛ yen an b'an sigi kurun kan I bɛ sigi siyɛ kan. Ayi nin ye nin bannen don Ala yɛrɛ de ko k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. An b'i dɛmɛ Ala kama. I yɛrɛ kama tɛ dɛ. Sinon I ye min kɛ an tɛ se ka yafa. Awɔ Ala yɛrɛ kama. Ala de kama an b'i dɛmɛ Ala kama. Awɔ n'an ye ɲɔgɔn lajɛ dɔrɔn an tɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka Ala lajɛ. Kulubali n ka furaji min bɛ dagani kɔnɔ kana to maa k'i ye dɛ. Sinon a b'a dɔn ko n seginna ka mɔgɔ dɛmɛ daminɛ tuguni I b'a dɔn mɔgɔ dɛmɛ man d'a ye. I bɛ furaji ta I bɛ dɔɔni kɛ son kɔnɔ ji la I bɛ na n'a ye an bɛ Kulubali ka ko ɲɛnabɔ sisan tilegan dere na I teliya ka taa. Kulubali adamadenya bɛ taa ni wuli nin ye nin nɔgɔyalen de a bɛ na ni ji min ye n'i kora nin na bilahi e tɔgɔ de bɛ kɛ baara ye. A ka baara yɔrɔ mɔgɔw b'i wele dɔrɔn entreprise tɔgɔ da I la. A sumalen don dɛ. A sumalen don dɔɔni. Nin ye ka ɲɛnamaya dilannen de. Ayi ni daji bɛɛ yɛrɛ t'a sɔrɔ yɛrɛ. An ka taa kɔfɛla la terrain ba in na an bɛ ko jinɛw parce que jinɛw bɛ boli de. Yɔrɔ la ni yɔrɔ ma bon jinɛw tɛ se ka baara kɛ. N'an ka taa. Wali ni minɛ sa ne de b'a minɛ o de b'a minɛ. Karamɔgɔ fana tilalen ma di ne ma o. I jɔ an kɔfɛ. An ka taa. N'i ye tagama cogo bɛɛ yan. N'i m'a kɛ tan mɔgɔw t'a dɔn ko jɔn don. A muso bɛ taa de. A den bɛ jɛgɛnen don. An sera ka terrain baaraba dɔ bɛ yan fɛ. Ayi ni kɔni da la dɔrɔn. Ni fura in bulu dɔ ta I b'o k'a la. E tɛ nin yiri in dɔn. Karamɔgɔ I ma jinɛ tun kɛlen don ka muso min den bi n y'o gɛnni de. E bɛ tɛmɛ ni binnen na cogo di. Ni san o san nin bɛ bin a yɛrɛ ma de. E bɛ bin o fila yan. Voilà, o b'a bɔ an ka taa. Walayi. I garisɛgɛ ka di. I garisɛgɛ ka di koyi. Yan terrain na ko
cɛmancɛ la parce que baarakɛfɛn ninnu bɛ ko yen nɔ de wa bon terrain cɛmancɛ la musoko ninnu bɛ ko yen nɔ i m'a ye jigi bilalen na i m'a ye sa ɔ i sigi nin i sigi sa i sigi i yɛrɛ fɛnɛ i bɛ se k'i da sisan i kun da kɛ nin ka fura to an ka taa kan to yan bara ɲina an bɛ bara ɲina a ɲɛ waga tile la fɔlɔ a ɲɛ waga tile la i ɲɛ waga ka sa mi ci i yɛrɛ bɛ k'i jɔ cɛ ni tile ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɛ min ci nin ɲɛda la dɛ voilà i bolo da yan i bolo kana sɛgɛn ɲɛ kelen ci ta bolo da yan logi bɔta kulubali bitɔn bɔ bɛn i ye kɔnɔ visiter yan ɲale kɔnɔ visiter ka ɲɛ e nin waritigi kɔnɔ de ye dɛ waritigi kɔnɔ don ayi hali yɛrɛ ko n tɛ fantan ye faut que nin y'a ka baara sɔrɔ ayi ni nin ma ka baara sɔrɔ nin ma ɲi ni sama yɛlɛ sa i ma sunɔgɔ kɔni ayi kana sunɔgɔ fura kotɔ ni sunɔgɔra o ko bɛ garisɛgɛ siri de ko o ye garisɛgɛ sirilen de pepe a ɲɛ waga tile la a kana sunɔgɔ a waga ka ɲɛ Jabuti, kulubali ka baarako baarako in ka gɛlɛn kulubali ka baarako ka nɔgɔya baarako in ka gɛlɛn kulubali ka baarako ka nɔgɔya baarako ka gɛlɛn kulubali ka baarako ka nɔgɔya a tobe ta tobe de eze oye baarako ka gɛlɛn ala ka kulubali ka baarako nɔgɔya ami baarako ka gɛlɛn kulubali ka baarako ka nɔgɔya ami sa kulubali den kɔnɔ ka sa ayi ni kɔni ye nin bannen ayi nin ka ɲɛnamaya donna da la de ɲɛnamaya de donnen da la i kɛra fɛn walayi da i t'a fɔ kelen sa a gira la o bɛ baarako ka nɔgɔya tobe kulubali ka baarako ka kulubali ka baarako kulubali i dan tɛ an na a taali a kana kasi kulubali i dan tɛ an na kana kasi cɛ tɛ kasi ni kasira k'i to furako la i b'o san bɛɛ kɛ kasi la san bɛɛ kɛ kasi la i kɔni ka patron ka bili kɔ kulubali a bɛɛ bɛ débat nin fura in na tobe kulubali ka baarako ka nɔgɔya voilà kulubali Allah kɔni bɛ min f'i ye ni an ni kelen tere n'i ye dɔɔnin sɔrɔ i ka kalo sara la i bɛ dɔ d'a ma n'i ye kalo sara sɔrɔ i bɛ dɔ d'a ma ayi hali ni ne b'a dɔn nin kɛ cɛgɛni ni dabali dɔ tun t'a la o o yɔrɔ sisan i bɛ wuli i bɛ jɔ i sen kan i bɛ tɔgɔ de tigɛ sisan fiyewu fo so i kana kuma mɔgɔ si fɛ jamais wuli voilà n y'a bannen n tɛ n kɔfilɛ ayi ka i kɔfilɛ dɛ i kɔfilɛ o ma ɲi i ka patron bɛ bɔ i ɲɛ o ma ɲi ma dɛ samara bɔ ayi tɔɔrɔ taa kɛ samara sa walayi n'an ma nin kɛ kulubali la est ce que a ye kulubali ŋɛɲɛ mugu min k'a la a bɛna faga ni a fɔ ne ma sisan ko 2 contre 1 ayi a tɛ nin se fila walayi ninnu ta ka taa so a bɛ taa lakale maa ye k'a ka baara nɔgɔya o walayi ka tigɛ ko bila ka taa n'a fɛ k'e yɛrɛ de cɔrɔgɔlen don kulubali e cɔrɔgɔlen yɛrɛ don Kara design i ye nin fana kɛ tuguni Kara design i ye nin fana kɛ tuguni e yɛrɛ bɛ soli ka don mɔgɔ ka cogo di ni juru ɲini i b'a dɔn dɔrɔmɛ 50 fa a n'a ba ne hakili ne tun bɛnna kan ko sɔgɔmada kan 50 bɔ 100 ne 50 ɲini an ka sigida bɛɛ la ka dɛsɛ ma fɛn suɲɛta sɔrɔ ma ŋanamuta foyi sɔrɔ m'a dɔn ne bɛ baara dɔ la o don ne ye ɲɔ kilancɛ kɛ mana nin kɔnɔ ka bɔgɔ kɛ k'o tɔ dafa ka t'o feere musokɔrɔba ɲɛfɛ to ye ma i hakili b'a la ayi bi wari min don fɔ yala tan dɔrɔn o don bi ne taara dɛ a ko walayi n denkɛ i ka ɲɔ tun bɛlɛ ka ca a bɛlɛ ka ca ne ko walayi a bɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la ne ma se ka n ta in sɔrɔ
ne yɛrɛ ma se ka 50 ne taara ne 50 bɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ni fanta est-ce que ni min laban tan i b'a dɔn maa ka portefeuille kɔnɔ sa a t'a bila a bila yɔrɔ la sa e san tɛ muso kɛ wari jɔn muso kɛ wari cɛ kana ko muso t'e bolo i b'a k'i bɛ ne ta kɛ wari ne bɛ ka kɛ an ka gɛlɛya ka ban ne o an ka gɛlɛya ka ban ni nɛnɛ wulila de wala a bɛ don a jigi kɔrɔ dɛ a bɛ don jigi kɔrɔ a bɛ don e jigi kɔrɔ walayi e ka sunali farida walayi e tɛ ne faamu kumaw la de o walayi walayi a bɛ don jigi kɔrɔ walayi an tɛ solution ɲini an bɛna se ka wari sɔrɔ cogoya min ne ma kɔrɔ baasi tɛ walayi cɛw sigilen don a tɛ se ka datugu hakili bɔra denmisɛnnin dɔ de bɔra sisan ma ne zɛrɛ non Kulibali an bɛ dusu in na Kulibali e bɛ ka mun lajɛ walayi a ka fini ɲɛna kojugu fini ɲɛna walayi Kulibali ne fɛ yen i cɛ de ne wele dugu jɛbali walayi bilayi est-ce que bɛ ni cɛ ta dɔn an ka di ɲɔgɔn de b'an fitinin nin walayi an gɛnna ka ɲɔgɔn na ka dɛsɛ a tɛ se ka kɛ o ye gɔrɔjɛgɛniya de an n'an ka jugujuguya bɛɛ se an ma s'o ma fɔlɔ dɛ bi kɔni tilela bɛ dun dɔrɔn zɛrɛ bɛ ci walayi ni muso ye nasɔngɔ bɔ muso t'e bolo min bɛ nasɔngɔ bɔ walayi ala maa min tila ka dugawu k'an yɛrɛ musoko la an ka nɔnɔ bɛ kumun na walayi k'an to buwata kan walayi an kɔni an tɛ dɔ suru sisan walayi muso kelen bɛ ka cɛ fila mago ɲɛ walayi foyi tɛ mun ye kɛ nin hadamaden sugu ye de i cogo di n ka ji daga datugula k'e ka ji soli zuran tɛra dɔ mana ka i bɔ k'i bin n ka ji daga kɔnɔ i bɛna mun de fɔ n ɲɛna hadamaden tɔɔrɔla ye n ko ni mɔgɔ tɛmɛ jara de bi kɔni kan ka kɛ ja de ye zɛrɛ nana ka n'an sama kɔni bi ye ja don de walayi non zɛrɛ in bila kɛ ne bɛna kabula yan e cɛkɔrɔba e muso bɛ ci e tɛ ka taa ji soli e bɛ taa ka taa ji fiyɛ ta ka na e yɛrɛ a kunna jɛnɛ bɛ na fiyɛ d'a ma n'a fɔ k'e ladɔnlen don walayi e cɛkɔrɔba tɔ e muso bɛ ci k'e taa ji soli ka e bɛ taa ji fiyɛ datugulan ta ka na n'o ye walayi a kunna jara o. Kulibali kuru in ta ka na diya dɛ. i teliya fɔ su i teliya Kulibali kuru ta ka d'a ma taa d'a ma dɛ walayi taa d'a ma. aw bɛ baro ɲagalen na dɛ. walayi a ka baro jalen don walayi ayi ne bɛ ka nin ta n ka su de kama walayi n ka su sinɔn ka kurun ta n t'a ta. Kulibali i tɛ kuma bi duuru ko in na fɔlɔ ma wusa ni nin ye. gabugudo in kɔnɔ n ka furu ne bɛ yen nɔ ɲa ma na ye ale t'o yɛrɛ de ɲɛ gannen. e sigilen don de yan. ayi n bɛ ka miiri bi duuru sɔrɔ cogo de la a nana n'a ka portefeuille o bila la. ala i t'i ɲɛ sa a bɛna n ka daga sigi. e bila e ko e hakili a bɛ sɔrɔ k'a sɔri ten nin e na sɔgɔ bɔ i ti baaramisɛnnin kɛ. a nana n'a ka portefeuille o bila min. ne ma portefeuille y'a bolo sa ne m'o fɛ yan ko portefeuille tɛ k'a bolo sa. i bori kɔnɔ kan k'i kɔnɔ b'i dimi a ka 100 d'a ma an ka taa fura san. ayi maa min bɔra ka ne ci sa a b'a ko foyi tɛ n na a b'o dɔn e bolo k'e ka kɛlɛ n'a ye da. wa i de kun. bɔ mɔgɔ da la sa. wa yɛrɛ fɛ ne tɛ nin ye fɛɛrɛ de koyi walayi. kana fɛ ɲɔgɔn tigɛ. ne bɔtɔ sugu la tarawele bɛ k'i ɲininkali kɛ. ko n'i ma tarawele ka juru ta. juru tɛ i hakili b'a la. juru tɛ n b'i a bɛ ne ko 160 minɛ tarawele la n bɛna tila k'a sara o. ayi ne ma taa la ni 160 don. tarawele ko ne ma ko ye min k'a muso la. walayi cɛ don cɛ don a ɲinɛna ka kulɛti kɔ dɛ walayi. payi. i bɔ. Kulibali da filɛ ka se ko yɛrɛ kunjɛma yɔrɔ de ma. k'a ɲinɛna worobinɛ kulɛ. ko e bɔ k'i ka kulɛti b'a fili. an taara kulɛti feere de la o don walayi an ɲinɛna ne fɛ. dɔ de tun y'i ka kulɛti d'a ma k'an ka t'o feere. an taara o feereli la an ɲinɛna. wala an ka tɔnɔ a y'a d'a ma an b'an ka tɔnɔ ɲini a kan wala o de dun don n k'a ka bila tarawele ɲɛ de kulɛti in dira ma k'a ka bila tarawele ɲɛ. ko tarawele y'a muso furu sa k'a kɔnɔma. Kulibali tun b'o kalama. est-ce que o tigi ta y'i ka cɛ. ayi tarawele filɛ ne bɛ si k'a yala la a bɛ si yala la yɔrɔ la ten. o dennin fɛnɛ n'i y'o. e ni sabara min bɔra yan e n'o ma don yan.
Ma am ta baro la. Ma wala bina am ta mun ma. Ama mun am na ta ka zere ka sana. Zere ke. Mo me tini dumuni kera di. Aka dumuni ko aba be fenfene ko wala bili. Ab dumuni ko be fenfene ko. Ika du. Nere tu dumuni fo ke ka so wala. Tanga ta biduru nyini be na ka zere ntu men. Boy refini zere ko. O zere ni dumuni kera kulubal mo fi sansan. Che zere ndigi fo itana sa. Ni me zere na ta bili ame keme yindi ni keme fla di wala. Keme fla. Kulubal ame keme yindi ni keme fla to di. Ne ta ka fami al ga nya fo quoi. John Polo ma de ga fe kala di sona kala ti zuya. Mo ko ten donga te maka. Ka donc John Polo na zere chwe. Très bien. Ame war soro la to di. Na bora nay. Ama fo ay na zere aka jija ka fere kemen bishigi. Drome muga. O yo tona atay aka ba an warto damo. Aba do ay chemi. Anta John Polo le fait. Aw, san. Wallahi. Man baro do bina jago ga tata angoro tigi no fe no. I'm not budi la. Kara design. Iye ni fana ke tuguni. Wallahi pololo. Pololo. Allah. Salam alaikum. Kulibashi. Isi. Awi nyala. Wani me ne ta ta to sigaro la. Ay me ta sigaro. Awi mi ta senjo mati ga ko makla to villa jono. Ndala ma yu ndala. Comme je. Ne senjo kana. I kana mere. Il va pas dans le Ya isa. Ne te ne revi wallahi. Ne kini sigide fle na na. Awi dumunke. Dumunke jon male. Wallahi. Asoko. Il para que John. Mission zere. Couloir ko ikli. Parce que na ta dora mamu. Ebe dalima balaga sigisa ine daga fere ko du. Avec le la ta. John Polo ouais. Zere. Amogo bala kemen bioro. Kemen bioro amogo bo don la. Ngafo. Anta ñoo fe ube Aye. Manya na mo. Wala tena. Manya na mo. John Polo. Ali afre wa kila man ta ke bioro de. Wallahi. Fait ne ale Jean zone de be sala nya wallahi warti ya daga ne akorbale na ala ya so ni ya ka dem sa be ke shuene na bina ni baraba na ta bindo yi shuene hagere ba na ta belemen jera na jera yoro abe so cheno de ngo jamfa su de ni do fara la warga no kemen bioro na ala afro fo wakele e ma ke ta kan ke ba kemen bioro fe ne o fois Kara design. Iye ni fana ke tuguni. Kemen bioro. Ma. Wala seren joli. Sera. Binanna.
jarsage man di de voilà Angela tu zere bina au ta ko fra cabeza Ay do firi sansa. Jama ni sana tesa ke me woro. Bololo. ouais ya o ya Ah, no no gunu. Ko ka da kila nyamera. awa Wallahi. Na ya garata. Su gari. Amira si kira he. Amsa ya si. Su gaksa. Su gaksa. Zera ira kaliya. zere awa de buri Wallahi. Anga sere jagotigi. Haya ka to kana na dron. awa Nale mana na sugu wonti jo. Wallahi. aya gafsa dosana Amisa ito da ma. ya wancha aya wancha Zera du bana rada. lahi na sa oh Wallahi. Angle. ama Avanti. Cheni zera ni ya jema ne zera ni. Ay zero bena qualité do. ni makan sere ni Wallahi. Ale. keme Zera bora keme zera dita keme. Kone makan zera. Do Dale no nga koy. Ai. Zera ni tere ma. Ai. Patron be gelo. War ngale. voilà oh Apsa. Na do ore. ay ore Do we femme kan. O jali mai. Mani ne rek me fala le san. Zera ngari uma. Zele fara kan sai dilla. ay ni mila tar dinala tani ni mila tar dinala Na ka zuri. Ya ka zuri. ah Keme yo na. keme voilà atoy bi woro Ni ba ko to no soro de. Sa avec keme woro de la. aye Keme woro de dama John. Ni fere keme sa. Unda ban ma ban na. Eda wa fla soro na. Ma bo anga ke keme woro be. John yi fona re. Kulu ba wuli da kilo la sama. kilani Ya ni na. Zerembe. makan sere tikala Musoro ba kana foro janfe. Ni warbe ni zere ga dalin de baro ko zere ga ni. Ibi bol ya sanite ko duanya woro. voilà yo duanya ko Zerembe. Ya wuli sa. Aba kana sa. Ndaro ni bora ki wara kalama. Zere ko do de nana bo makan. Ka zere duga da mun sorala. Ka suguro ja sorala. Ka timiya sorala. Wadu wawda zere ngane. Wallahi ni al ne fitini dunna. Iganya ma yaglana. Allahu akbar. Wallahi. Zere to ibale na fara bere dun. O jojo. Na ya bla da fi. Wa alaikum salam. Zera be. Akadira. keme makan sere do keme oh keme makan sere do awa Kadida kelen jam folo ngule. oh Kemedo ne uya gitu ala. ya kadi Kemedo. Mama ro dama sa John. Awa. Ni bi na tuga men mi so abesa wo. aflele ni ad mama yore awo ni bora magani Ni keme fly bo. Ai afale. kafale dego odo ki ad mama yore we awo Ko bale. na kafale to tiani Nasi yansi. awa Isi ba ne wula ba yesi. Bisiki. mama yore fle Iya mas dumuni gero la ka saninge. Ko ba jaman san. Ko be tama da ne. Tali ko to ko. Wallahi. Ne ba we keme fly la bo. kama fly Ya me. Tamu adumwe. Duro abesa. Le John ko lante keme woro de. Parce que ni keme fly ne keme nan. Bara wala yele mana terori. Keme bioro yebe ka zere fure. ba ne rete fen fura Ya ne ma. Yo John nga ke ngujude. Ne amlo gamna barade firi. Amno chi. I jane wa ne ko muso ma ko ma sere no.
Ne ma fungu do wa kan. Ha? Ne ba ga dora bi ma. Adora di ma. Dora da. Ne ba ga ke kama wore. Kama wore. Wa ga tu ma wore. Ma ga jadi we. Ko kale. Onna. Ma bai. Ma ko Wa ga kama sege. Ni mo kan dune esen de zere mo ni. Aba ni zere fo. War bole ne. War ga da amta. Wa kale. O ya ko war ke me woro di. Amo me da amta. Anta do fara kan. Ayo ka suno kulu wala. So ni John Polo lo muru tira stan relation da na yo la. Lo ka ko lu. John Polo lo ka ko lu. So ne ka di de wale. Aw am da era da da ko ma. Ale sanjel bo. Am sa mi zere. Wale. Am da ma ga mi tele medin. Zere jaga na do am na fere malla. Ala. Iko mi na wagere sara. Ite ninga kadoi. Okay kadoi. Ne kadoi. Ne ba am ne go ga kalo. Ni na ga ninga kadoi. Abaka era di. Abaka. Ne ba an me je dawo. Ai. O le man duwe. Wartigi nu flen olu te so nyira ka yire. Parce ale be kan kede. Wala sa mo ko kana na ale do. Oche. Zere ndama. Ne ba fara. Ay kan yoro banya yoro ina de. Ngori. Mbaka. Bala. Zere ndu. Kulbadi njano. Ngiro ka kulbadi. Efa. Ya ke jani bo ajani. Ni. Ibu ni zo ko ba. Mbaka zere le ale. Aga bele ba aga ni zo ko ba. Wale. Ale be ka bala ma ni na ni. Na ko do ni ni na. Agoma no ne. Apa kimo woro tare. Ne ba ka no ga le. Wale ke ma le. Wale. Wala dangele fe. Ay nangele fe wale. Wali tele ga. Ne ba. Ali mo wala ha. Ni so be na. Am tare ga so amo beke. Awo. Dal libere figa so. Domicile. No, chane war soro bu John. War di ay wa. Ay bi la sa. Wala. Awan chao wale. Wa ba le bi la sa ne ba. Ni to ba ni wala to se ko le ba ma de ni na. Wa ba. Ne ba na wa da ma sa ne wa ba ja. Wa di sisa. Dini adene fe wa. Ati iri ba dere du sa. War boro. Amen to be du sa. War boro. Wata cheni sirike. Oh, ko jangan ni mona di. Fem bua bina ni soro atu. Wallahi me ni faga ila la bi. Oni kan ngasere sa kuna en klila du islamia yere la kaboti. Kafiri na terige na figi. Kadni ku libal dabare baro ko mutara madini mo. Ara madini teri. Est-ce que John Polo wale alete John Polo fara donne no nu atone la sisa John Polo zo koro balo ni Allahu akbar ya kila John ne kuma ta no ndo kasula ja ale yere Allahu akbar ne beta mi ko nyeni donde Kara design. Iye ni fana ke tugune. Kara design. Iye ni fana ke tugune.
Et ni a téléphone fini, dès que tu dis à mon téléphone, il est là. Même vaccin. Ama vaccine, ama toi il y a ma fille. Ah ok, vaccine de l'ouda là, quand on a né, Voilà. On nous parle. Mais ça, c'est mon gars. Eh, mon gars, il est venu. Ne voyez pas ça, mais les gars, c'est mis à fond là. Voilà, et tu vois, si il y a des séances. Voilà, ça, tout le monde va parler. Voilà, mais c'est dans le. Il est dans la toile. Et j'en ai. Il va aller. Voilà. Il y a un bouquet pour notre dalla. Il est à bout. Canada. Ça, on a sorti le voilà, c'est quoi. Ah, ça va dire. Aïe, quand on t'oublie, Gabi. Kulubali. Ouais, tu as Kulubali quand il m'a d'affaire. Maje. Bara fente fourne ta la tasma fuma te fo. Ala Boua masa fala. Ah Boua masa. Danga be Boua ko ni ma na musoni bla ni musoni fasale wallahi ba sa dan. Ni kele ya. Ni te fa ga fe ngi ta fa man tare. Voilà, ay muso jali. O khora on te fa ga fe di. Che deni musira ne fe kunu. Ah, odra sa candidature. Wala Kulubali. Donc ça not abora Traoré musola abaga. Ay ni ngoni ni dem sen ni de. Tokole nana. I jay ka sola donc maseraw. Ke ni mu juguma kila. Ah non mais dem sen fitini e ta tugo ko. Ba kan ne ngam sora bon kuna ay. Traoré muso fora Boua ko ya odongo. Ko denga nono bana. Te Boua ko no ka jugusa abaka den bolo chefe. Allah. Ah tu Boua ko ni ata ko atanye. O sora. Ay amike ma kono de tate ki ko côté de ko Boua be na nteni sukoro ni charo Boua o nyana wo duna o nyana wo amobe ni ga bo ngan sigira Boua ina ni chef fly wala net ah Kulubali e fana no de ka wala ne ba ko gerem da isigi sa i ba do gerena be gafsa ni mo mi o be sigi duguma o jako ya ko o ta Boua be gafsa na le be sigi duguma o ta ya mettez-moi moi ça ngana ni barala doron ni ali ji amana nae e Kulubali tebem te bo turu de la de dawal bana Kulubali ben ala di kira che ha ne be min fo nyina ne ta bibitigi abi to ka deriga do nyeke na juna ne bele ga dese che mabo ne ba te shuenga na nga te ma soro ama bo ayi bo an ga sigi mo se bena ko ka fournette di bo atekatin Kulubali ni tara ni ba bele na te bo i ba fa yana ha ko do baka wele iti yama i bo de fa yana ou be ba fa yana ko tasuma wula ka kofla na abe boli ka to la do bi ka fenta Kulubali takana i fana sa mi kon meta laje ni ma fa soro wala ni bina aka gele ba gele bla wala cebaro Kulubali forlenta aben ala ibo Kulubali rete dondala ko ni afa yana dro tasuma ba yoron no la abe boli ka bo ibe do ibi ka fenta John experience be fa la re ni ala che experience be la ko Kulubali yere quoi mais nga che na wa to ka te fana tsika te sigi ma ante voici ne ba ça va ko ka ne mu ne ku Vaccine. ah vaccine ne vaccine fere les gars ah bon il vaccine fere les ma be ka munara Kulubali yakli sigi sa ay Kulubali o ba yete dunana ana vaccine sa vaccine jololi wagelen keme fla ta fait ça va ni wow mais e ba ta joli bone ba ta wagelen ne ba file wagelen keme o ka chan ne ba o ka chan John hang mologo Kulubali bo ni mi yakli sigi wala mologo Kulubali c'est ça ate vaccine donc à toi non là bo ante ka former à toi non là il dit juma ne ba ke vaccine ta wakele ne ba fere wakele te fla che ne ba cha fana abuga ke marché jam ko gulo de o vaccine ngoro wa ngulo
non wallahi John ibaro ha bi mana na kabo tonsi yoro la anna ni vaccine ba deni e hangara fe John na u fere ni mangoro la santi wor solo ama ko bata wakila ai na me bay anga dama kemege mela John o ka chance absika bolo anga ke met ta fi saba bi saba billahi bi saba solo sa tena amaga shi tuku ba so mare wallahi kulwal dugo yim dina suiri bom ngok na sache never so ha ay ref leni an ke saba an mo ko saba le am vaccine ta fait 10 saba di saba wa anga fanga kelen ta fait saba o do me bi saba o dunda ka di ya ama dia mo la do sora bulo ka ta ire ka do sora mo o ti ba abutik de ba bulo oui appelez pas il vaccine lili do lili ao lili ni John ameta al ni mako ba ladona o be ba mbulu vaccine lado ya me ni bi saba ha katani fure wakele mafla amna kande min dima bina fo sanu jin le bolla wa il faut qu'on divo wa la John kulwali yore che fleni ba fo kiti sidala ni sampere che yana nga signi ni la muruta mi faka yaba yabe amna sa wallahi doni dala dona si ta fait saba bi saba yan kale fe mallam ja vaccine da ka di ne meta vaccine ta ram na joru ni nya ko di ne ra ko to kala ne ba wo te la jona ni sani folodi flana wake duru de gadima c'est moi le DG de cette grain wallahi aye ko bi lo aye mai ne makuma ayi dem sonu ne be kuma ulle be mulo e utara ta kana fena dro ngan sigile sila vaccine fere ka yala ka vaccine fere ni o bane ne quoi ni folo de dron comme ibaro i mana fen ta chugo ka fen di mo ma te fula amain quoi doni dron mina la dron quoi o doni ne quoi suno ere morku ata jigi fife vaccine da e ama pe ka lili be ya ni kera fe nunu me klen ga soni na dem sonu ndu way c'est ça ne were to ay ni nyeda ere ni umu nyeda de yaro awo mun to ko be ketantori ale masa ala iglan ngere iglana so mada fere aso courage be meleke ola no musogo banai même mun fiyana ni sona ne la iga nyina mai mad mi mina afo ni sona ne la voilà sa jabi na nasa ni sona ne la mi ka nyina mai falini to a planer sans faire il a sogo bébé que sans faire et je t'en ya fama kana ga nyana ma ya fale wa awo kana ta ma l'apparence se tromper awo kana ta ma ya ta mo do ya beche ni propagande ne ka mo nye bona sono wari mene ku ne tsaka yala kare kunu ka soro duma binga quoi ay channel ni mo mi we dem senu ngati betani debe kuma jume wa saka mere bisaba ko indu ne peresele no ka vaccine kana perese sa bisaba tigi sigile mi koro ya no ibika kala ka kuma tuguni ay me aballa na do na frene bita vaccine ta dugu kono wa kili ne re kuma al so tana pasete gene ku ibaro ne be to ma se na re gatari dala e bo kala ban katari dala se na ka vaccine ta kala ka yala ko mo ma ko feri maro yera ti to no soro biga vaccine juru to ta war sara e imano bisaba soro mo ne te perese ko vaccine umuni bana sa umuni bana e ka vaccine feri bana yala ka feri bana sa e nga boutique daire yoro jumeni kala ban kura se ou garantie bugudi bon ne ga boutique soro do na mana daire yoro na to ko na miri de yoro jumen golfu wartu wudi be wala wartu wudi be tay wartu be wayen kadi fana no ni buana na men fa yana quoi non mo vaccine bisaba saba ni ko ya ko boîte ni ne be banya suguro teto nono mugu teto John, ese
a bɔtɔ filɛ si binna tɔmɔ min na o y'a bannen don an ka taa teliya ka baara kɛ a tɛ da sɔgɔ sa don a ta an ka cɛ an ka fɛn dugumana la an ka sous-vêtement dugumana la li côté la li fan dɔ in fɛ hɔn yaya a kaɲi yaya ok monsieur a compris bɔ i bɛlɛ John i bɛlɛ John ni business ye. Business da. Boua. Hein? Cemi ba kala mago vaccine freelance. Cha dano. Adano ke mun cɛ i bolo ni sɔrɔ ka nin fara maa kan sisan cɛ kabako don para. Cɛ Boua ɲɔgɔn ka dabila sa. Ɲɛngoya cogo John. Depuis ne ka baara cɛra ne muso bolila. An di ne ma. Cɛ mais John cɛ avenir ba t'o la dɛ n ka cɛ nin fana bɛ bolo. Aïssa. Ni nana nin tɛ bolo an tɛ ne bolo la nin ya. I b'o problème ye min ye i ka muso nin filɛ nin ye quoi John. Fantan yɛrɛ de man d'o le imagine wari tɛ ne kunna mais maa bɛ ne bolo halisa ne bɛ se ka nin fara n kan o. Aïssa ni e b'a dɔn ni fantanya ka di nin ya vaccine feerela. Bon i ka nin jan a kana bin dɛ. A bɛna ka ɲɛ kɛ Boua. I b'a dɔn min na n y'a minɛ la walasa n'a ye a kana na ko e de ta ye vaccine ko e de ta ye entreprise ye lakata i tɛ nin sɔrɔ yan nɔ walahi. Walahi cɛ nin tɛ ko ɲɛnama ye. An ka kɛ sɛbɛko ye. John o bɛɛ bɛ ne ma ye. Voilà. Ya. Tiɲɛ na. Ni compter John ni minɛ ka nin compter. Ko bi saba. Ko bi saba. Bon John k'i sigi cɛ o Kulubali. John k'i sigi cɛ kɔnɔ. A fana taara ka se lankolon to ka se fana to yen tɛ ni m'an sigi o kan. Ok. Ne bolo e de kun y'a fɔ ne ɲɛna ko. Comme. Ben ala ni kira cɛ. A ye mun de fɔ ye? E ye mun de fɔ a ye? Ne ye min fɔ a ye. E ye mun de fɔ a ye Kulubali? Ne ye min fɔ a ye na n ko a k'a sigi a k'aw kɔnɔ i taara bitigiba de b'e bolo. A y'o de fɔ ye. Ne bɛ ne ni muso in n'a dɔn ko nin bɛ ka kalabaci de don. E b'a fɔ k'e bɛna butigi dayɛlɛ ka di ne ma. Vaccine butigi. N tɛ yɛlɛko kuma ye. John. Yɛlɛko kuma dan ye walayi. Donc bitigi bɛ ne bolo wa? Bitigi bɛ John de bolo. Boua mɛna teriya la dɛ. Bitigi bɛ John de bolo. Vaccine so ba bɛ John de bolo. E ko k'e bɛna butigi dayɛlɛ. Nin to yen nin ye bluffeur de ye. Ne ba nin compter ka nin wari di ka na. Nin compter ka nin wari di ka na. Bi saba i jɔ ta. Ni tɛ 60 yan. A ye maga fɛn bɛɛ de suɲɛ. Nin tɛ 120. Awɔ. Nin ye 150 ye. Ba to sisan muso bɛna bɔ an ka plan bɛɛ kalama. Kɛmɛ fila ni dɔrɔmɛ ta. Kɛmɛ fila ni 40. Kɛmɛ fila ni 70. John comme e bɛ jate dɔn a dafalen don. 70. O di John o di. I jɔra n tɔ fɔlɔ. Yɔrɔ ne taara yala ne ka vaccine client ninnu ye ne ka vaccine bɛɛ ta juru la. Juru? Juru ma ɲi dɛ. Kana sɔn ka juru don dɛ. A tɛ 40 minɛ an k'o bɔ a la fɔlɔ. Fan su. 40 an ye 40 minɛ n'aw de ya. Juru bɛ jagokɛla bilen. N'i ye feere kɛ n bɛna n'aw ka wari ye sa. Juru filɛ juru ma ɲi dɛ ale bɛ jagokɛla bilen. N'i ye feere kɛ dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ bɔ ni nin ye wulada in na dɔrɔn nin bɛɛ bɛ san ka ban. Ne bɛ bɔ ni nin ye dɔrɔn nin bɛɛ bɛ ban. Juru ye misiba n'a den fara dɛ a kana sɔn juru ma dɛ Boua. Sini. Hali n'i m'a sɔrɔ sini n'i nana bi 23h i bɛ John n'i taara n'i ye ɲininkali kɛ ko John Pololo ka so o b'a yir'i la. Kati kɛ n na dɛ kati kɛ n na. 23h ko. Awɔ a bɛ ɲɛnabɔ. Kulubali o tɛ yan.
Habla ça. Ya mama wallahi. Ya mama. Leba. C'est ça. Et binani. Ni mo ko fasu nu yo. O ma mun de be. Ay fo de me binani fana. Ay ni fere ke wulare na mena na ko wari. Awa. Ibena. Awa Afele. Ka mun nu ko na sara ma se. Ah. OK, problème dala. Aw ka me wala. Ah. Fo ko ala ka sugu. Ala ka suguja. Suguja. John, Ay, Shehi en Jaffa, Shehi. ay ba mun. Ay, Shehi wa na, Shehi o Jaffa. Shehi o Jaffa. Isigi. Kulubali isigi sa. Nara kona jara. Ave teleforo so. Kongo na jara. Ni me ka tel soro sangana. Kongo ni baba. Ki jojo. Ana sigi kare kono ya, so nyajugu ga chan. Ana ti fei. Nota. Acheuta. Kulubali Sheuta sa te Kulubali. Ifra sa. Ese ante Kulubali gyan. Ami so nge gen wallahi. Da biya ne gen sa wallahi ne gen. Ne ko na fene nyana. Sheuta kata. Les di jale. Kona jara. Kongo na jara. Na bila yesa. Na buruna mimi bolore buruna. Tana aido. Aida tu. Ma. Kulubala sai masa nan sheji. Sheji jo ne te. Ni sheji ni jo. Ka ta femme ne folo ka karo la segu. Wala. Ma. Kulubal jiga fenga kana sa jiga datu bulala kala. Ah? E ma ne ka vaccine ya. Vaccine jume. So wale ni mana vaccine kana vaccine ile sigile na. Vaccine. Hizi nagli bola. Binani, wala binani. Bwane mana vaccine ka vaccine ile. Awo agli bola kale to sno ma era no. Yoro ne dura vaccine. Je vaccine gaine u kan era le wallahi. Wone dura mu ye sokono yo. Awo yu taru bla fo sokona la. Vaccine te sokono. Hein? Ina vaccine te sokono. O sa hitugudi. Moko duma doya. Wa Tine dawal wan ko ire. ni a fini na mena ngo jine do bi ka so ngono ngi ka jine frake. Ima ya ni me ni jine ni be swele ke ka o faka ya no. Kulubali bine ka jege de don sa. Okay. Kulubali liya a ben ala che ni boli da na mi fa ko be boli. Ikumba de. Ah, mari. Boy ka tate sa. Tate sa Kulubali. Baha, iba ro sano de a fo boy na mena ngo jine do ba ka. Ne sugura na. O da e kun bora da. Kale ko fa bitigi la. No Kulubali don ngala molo haram. Da yere Kulubali na shi tekili. Ha? Wallahi ne te so yo ya. Ah. Gai ne dia. Abu ka ne sugura so ko be ka che. Jine ka ke sokono. Jine du ngolo bo bolo pe ma ta du ngolo. Ji ala jine du ngolo ne be ka bolo pe do ni ya. Of. Kulubali. Nam bena fenga. Vaccine kana. Je Kulubali. Boy ba do anglo ko Kulubali mo ko sulu ba ko very dangerous. Jienwila. Ah, ni loje. Ama vaccine ama sani. Ama sani wargodo. Ini bora be datu nyama. Sixi barabla. Mache abuga laje. Kulubali. Ni sasa nini ndona sana? Como mulila? 60 bla. 60 bla. Aduh musuh lah, senang musuh mana? Aduh, Where was Sabelati? Aja. Ada lagi. Ala ai sing udah masa. Ada kuila. Ala. Gino dom na dosa. Wallahi. Eu vou lá mesmo. Kulubali yere do yama. Ni era dosa. John, isi musuh intando. Itiga jine uli. Ya nya tana sa. Alhamdulillah. Tayo ketuna ya. Tu ta nya tana. Andu. Ni gino diu. Gino dom na dale.
Est-ce que tu voulais attendre? An ka taa muso kan bisiri an fɛn d'a ma 30 a bɛ k'o feere 1000 I malo to do fole wala ko wakili ni mai na ta be faga. an ka tɔnɔ bi an ka tɔnɔ ɲini sixi wala de sixi a poussé Ha? Somala ne ba tu yela ndala ni. o ziri Ni dala. ziri bɛ kelen de ko la a bɛ tɔnɔ kɛ Adu wala ni dossier ina me ɲɔgɔn dɔn John. John. Boram. Jangan aku ni fesara nak buat sisa. Aisyah. Aku ni nunu ye. Ayah buat. Sɔgɔmada in na kɛ ne tɛmɛna nɔ a sɔrɔ ne bɛ ka taa vaccin feere la. Ne ba e fili we. Cɛlu wallahi cɛlu. Ne bɛ kubu jira a b'a Ne tɛ ka taa sa ne tɛ ka taa ne ka fa de la. Ne ka bɔ sa. Ne ba ta sa. Ninnu ye mɔgɔ ɲɛnamaw ye koyi. Ai vaccin te sa ne ba ta bɛ n ta. Wallahi. Ni ala ka mɔgɔ ɲɛnamaw ye. Wala ni ye vaccin ne ma 3 ne bɛ ka t'o feere wa ne bɛ wari ba de sɔrɔ nin na. Ne vaccin ne ma vaccin tafe 3 de. N'a y'a san ninnu bolo 3 de. Jana kɛra choc ye. Ninnu mɔgɔ ɲɛnamaw ye koyi wallahi. Ko don o don ko ne ka to ka na vaccin kɛ olu bolo. Kinfu. Ne fɛ e ka fɔ ko vaccin bitigi de b'aw bolo. Boua. Bitigi datugulen don. A datugulen don fɔlɔ. Bitigi kunkolo datugulen. Awo kubaru. Kulibali. Ma e ko kawa. Ai vaccin feere daminɛ san jumɛn? Den ka bɛ ala k'i den. Den kalo ka ca la dɛ. An ye diɲɛ baara bɛɛ kɛ an ma vaccin feere kɛ. Ala yɛrɛ ma bɔ yɛrɛ de. An ma bɔ. Ne bɛ dugu jira an ma bɔ. An taara polo ka yɔrɔ la dɔrɔn. Mɔgɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ne kabako ko ye dɛ. Ne ye 40 de d'u ma ne ko n'i ye feere. A y'a ka 40 A binan t'an bolo ma. Binan t'an bolo. An tɛ nin dɔn sa an ma deli ka nin ye yɛrɛ. Ne ba mɔgɔ bɛ bɔ koyi. Ne fa mɔgɔ bɛ. Binan ti sa. A binan b'i bolo kɔnɔ. Mɔgɔ ye ka tila k'i ma kɔn kan cogo di. Ne ba o t'a kɛ cogo di o mais e tɛ vaccin nin ya. Danga b'i ko i tɛ ka feere tɛ kɛ n'a ye. Ne fana filɛ n'a fɔra cɛ ta. Ala ka taa munumunu gɛrɛ la wa. Ala ka taa munumunu gɛrɛ la. Ala ta min. Munumunu kɛnɛ na. Ala ka taa munumunu kɛnɛ ma wala. Ala ni ka I bɛ ka to dɛ. Teriya de bɛ ka to wala. An cɛkɔrɔba de bɛ bugɔ. Ayisa ni vaccin t'i kulo jalen n'a fɔra taa. I jɔ ta maa ne k'a ɲɛfɛ. Est-ce que Kulubali le mana vaccin suɲɛ? Ayisa est-ce que Kulubali le mana vaccin suɲɛ? Kulubali i kulo minɛ. Walayi bɔn i bɛ se k'a to. Kulubali k'i kulo minɛ. Ne ma an bɛɛ de don. Mɔgɔ kulo minɛ. Kulubali k'i kulo minɛ sa. I fana sa Kulubali. Ɔhɔn bɔ an ka taa. Jɔn na tugu a la. Kana mɔgɔw lamaloya. Jɔn ni tugu nin na. Ko dɔw fɔra olu k'i kɛ. Ko mana fɔ i k'i k'a kɛ a kɛ man ɲi. Ma bɛna nu fiyɛ ka na san. I y'a mɛn ma. N'an ma ko to ka nu fiyɛ. Kana taa ka don sa an kana tila ka se. N bɛ nu fiyɛ. Ay'a ɲɛ sunɔgɔ ma. Jɔn n'i m'a da Boua kulo kɔrɔ Boua b'a da i kulo. An bɛ Kulubali. An bɛ Kulubali bɔ an ka gɛrɛ la. Boua b'a da i kulo kɔrɔ jɔn. An bɛ Kulubali bɔ an ka gɛrɛ la. Kulubali le nɔ ye. Jɔn a da kulo. Kulubali bɔ an ka gɛrɛ la. A da kulo kɔrɔ. A den ka nɔnɔ bɔ. Boua da kulo kɔrɔ. Boua i mi bɔ nani. Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni. Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni.
Ibar e bɛ dengo ɲɛnɛ ne tɛ e de don desolo ka den sɔrɔ muso bɛɛ bɛ ka den man sigi ɲɔgɔn bɛɛ bolo ne ma taa docteur so la ka taa n yɛrɛ lajɛ docteur m'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka ni e nɔfɛ ni e ka taa ɲɔgɔn fɛ an fila bɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ e ma ban cɛ ka t'i yɛrɛ lajɛ cɛ bɛ taa yɛrɛ lajɛ cɛ ka cɛnin fana ŋun ye nin ye duni de da la e cogo di tan walimuso man ka sigida la kɛ ale ye ta sagi minɛ kama donc olu b'a ka sagi minɛ sa sagi minɛ dɔrɔn walayi i bɛ dɔɔnin sɔrɔ kɔni 20 tan ala ta don ala ta don e sigi cɛ yɛrɛ la Kulibali jɔn baara sɔrɔ dɛ fɛnɛ ma ka sigi duguma bilen dɛ kuru fila an fɛ o ta k'a foyi tɛ i ka dɔgɔtɔrɔya kuma de bɛ yan dɔgɔba de bɛ dɔgɔ ni barika sisan ma ka dɔ sago dɔw bɛ n kɔ o tɛ dɛ an t'o kuma la yan dɛ a ka den sɔrɔbali an m'o kuma de la e ka banako kuma de e tɛ cɛya min na dɛ an b'o kuma de la yan e tɛ mɔdenya ka bɔ ni kuma ye ne dun delila k'a f'i ɲɛna han furu san joli walayi tarawelekɛ den fɔlɔ buwata don Kulubali i mana fɔlɔ Kulubali Jalo ma jɔn ye da sama a sama sa an ka da kana bɔgɔ tigi dɛ cɛ n'o bɔ i yɛlɛ yɛlɛ fura feere an ka taa tugu dɛ an ye so de an ka taa tugu kɔrɔbasi nɔ ne fa ma ko k'an ka da tugu Kulubali ka da ka da n'a fila cɛ da an ne yɛrɛ siranna sɔn ne yɛrɛ bolo ko de y'an dɔn bon ne fa nin filɛ nin ye koko fura de nin filɛ nin ye liminapo ye nin filɛ nin ye furudimi bon nin filɛ nin ye nin kɔni maanifin n'i bɛ fɛ ka den nin sɔrɔ n ka cɛ nin ye den sɔrɔ fura de a ye fura sa wa muso ɲuman sa tɛ i jɔ muso ɲuman i jɔ an ka i ya fura ɲɛfɔ i jɔ i ya fura ɲɛfɔ ne fa ne kɔni bɛ min kɔni ɲɛf'i ɲɛna nin fura ye n'i ye nin ta ciko kelen f'i ye k'o de don ayi non Kulibali don dɛ e ko nin ye jumɛn ye nin ye ciko kelen f'i ye k'o de don ne ba yɔrɔ yɛrɛ ɲɛbali b'a dɔn muso dɔw bɛ yen u ka donko ka gɛlɛn muso dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ kɔnɔ joli bolo muso dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ ko kosɛbɛ bon maintenant n'i ye nin fura in ta kama dɔrɔn o ye film in bannen de pewu hamina ko ye fɛn fɛn a bɛ nɔgɔya ala ma ye nin ko nin ye denko ye bonya kɔni bana tɛ la sa e bɛ min denko la bilen bana tɛ ne la o furatigi e ka nin den fura ye cɛ b'a ta wa cɛ t'a ta ne ka nin fura in filɛ nin ye cɛ b'a ta muso b'a ta denmisɛnnin b'a ta den b'a ta mɔgɔkɔrɔba b'a ta muso b'a ta cɛ b'a ta bilahi fɛn tɛ bɔ a la bɛɛ de bɛ nin fura in ta fɛn tɛ bɔ a la koyi fɛn tɛ ne la koyi ma wala fɛn t'a la an bɛɛ bɛnna ka e de man kɛnɛ sinon an bɛ cɛ ka fura dɔ de nin ye muso de bɛ nin da yɔrɔ an bɛ cɛ ka fɛn dɔ dɛ i hakili tɛ cɛ in na ne hakili b'a la kojugu awɔ i hakili t'a la a tɔgɔma ko cɛ min tɔgɔma 200 sɔrɔ ni ne don walayi ma bilahi nin don mali bɛɛ bɛ don a bɛ se fura feere la dɛ non fura de b'a ye bɔ ka kɛnɛ ni kɛnɛya ye e de don an y'a f'i ne bɛ nin min kuma bɛɛ an t'i ka fura ka ɲi dɛ ne ko n ko ne kun falen don fo yan nɔ bon ne bɔra ala ma tɛmɛ heure 1 kan fɔlɔ yɔrɔ ɲɛ b'a la a bɛ yan nɔ a ma kana to nin ka taa k'i to dɛ nin yɛrɛ man ka tɛmɛ 100 200 ɲɔgɔn kan kana to nin ka taa k'i to kuma ne bɛ la muso fasani nin tɔ bɛɛ san nin tɔ san sɔrɔ sa sinon bɔ ka kɛnɛ den tɛ ka taa bɔ fari la sinon patron n ka cɛ ka fura ka ɲi an b'i dɔn kojugu an y'i tɔgɔ mɛn i ka fura feere na yɛrɛ de an bɛ nin dɔn koyi an bɛ nin dɔn koko filɛ nin ye koko fura awo to an mago bɛ denko yɛrɛ la wala ma nin san bilahi nin san o si tɛ ni tɔ bɛ d'a ma n fa bon ne ba nin kɔni nin ye 100 filɛ mais m'a d'i ma 100 na quoi ne y'a ta cogo duman f'i ɲɛna y'a mɛn i b'a ta sɔgɔma wula fɛ su fɛ n'i bɛ nin da i bɛ dɔɔnin fili kan kɔnɔ bon n'i y'o kɛ sisan nɔ tile 1 tile 2 tile 3 i b'a résultat ye y'a mɛn bilahi mani bon n bɛna min f'i ɲɛna nin wari in filɛ nin i bɛ k'a d'i ma ala ka ɲɔgɔn caman bila kɔnɔ d'accord donc ne ba i ka nin minɛ ne fa mais e bɛ koko fura dɔn ayi a ka ɲi nin ma bɔ ne bɛ ka fura bɛɛ dɔn koyi an bɛ dɔn yɛrɛ de n terikɛ numéro fana bɛ yen 00 92 20 problème foyi t'a la ala an ka taa tugu Kulubali tɛ n kɔrɔsi est-ce que nin ma ɲɛbɔ maa fɛ Boami ko muso de b'a min e m'a mɛn Boua ko muso de b'a min ko verre widi ɲɛ fini na ka verre widi ta ka na i ka nin min joona ma nin min bɛ nin i kɛ man ka mɔgɔ ka denko gɛlɛya den bɛ ne fila bɛɛ bolo an ka dɔɔnin fara kan Boua de y'a fɔ ne ka nin san dɛ an delila ka kojugu k'i la ni cɛ tɛ fura kuntan feere yɛrɛ i mana ko gɛn cogo an b'o kɛ n'a tu dɛ n'i ye fura tu o y'a barika bɛɛ bannen o ye kɛ ka den turi ne nin tu dɔrɔn o ye den tulen i simile Boua n tɛ se ka nin bɛɛ min i ɲɛ kun i y'a min i ɲɛ tugu a ka kunna wala i ɲɛ tugu i y'a min mɛn den ka di ni nin ami
Boua kam muso la tɔn dɔɔni ta. Ayi I jɔ a ka ni min bɛ nin. An bɛɛ bɛ fɛ ka den sɔrɔ. An fila den kɔni n'a y'o sɔrɔ Boua ko ye ne walayi. An fila den wa? I terikɛ den. I wɔsilen fɛ n'a fɔ ko kaburu senna non ma yɔrɔ a bɛ ka wusa. Ako ni kan ye togo dɔ. Mais ay ya da cɛ ka fura. Non. E kɔni kalo wɔɔrɔ e ni den kelen bɛ ɲɔgɔn na de. San kɔni y'an kelen fɛn. Kulubali ko. Ne ma kɛ tɔ ye. Donc Kulubali ne muso de tɔ ye san. Kulubali ne muso de tɔ ye san. Oh, bɛ den wele ko tɔnden. San kalo wɔɔrɔ o tɛ tɔnden. Lita. Ayi ka taa min yɔrɔ ci I sigi yan. Kasi tɛ yen dɛ bilahi I ka patron mana fɔ I sigi sa. Kulubali farila walayi farila walayi I sigi. N tɛ ka taa I sigi. Ala ko tiɲɛ Kulubali yɛrɛ hinɛ bɛ ne minɛ. E tɛ kɔlɔkɔlɔ ci la koyi. Ne tɛ Kulubali ci sa e bɛ Kulubali hinɛ minɛ cogo di. Mun yɛrɛ kɛra mun de bɛ yen. Yɛlɛma kɛ sa ni tɛ yɛlɛ la sa. I sigi yan mɛ ma bɔ ka taa ayi tasali ta ka boli ka taa yen fɛ dɛ. Sigida la bɛɛ bɛn'a kan ko cɛ ye ka fura nati bannen ko mɔgɔ se ka taa. Kulubali e bɛ cɛ in dɔn wa. Ne b'a dɔn ne y'a mankutu bɛ k'a bɛ to ka taa ni fura nati bannen ko n'i y'a ta ko kɔnɔboli kɔni e bɛ sigi. Ayi ma denko walayi nin ye ka denko latigɛlen don. Walayi nin kɔni nin ye ka denko de latigɛlen ye walayi. A bɛ ka wusa. Muso fɔlɔ kun di. A bɛ ka kɔnɔ ko awɔ kɔnɔ ka ko. A b'o de kɛ o. Kulubali e bɛ n dɔn a mɛnna I bɛn ala cɛ. Ne y'a f'i ɲɛna an bɛ to ka sigida mɔgɔw ka fɛn suyɛ denmisɛnninw bɛ ka sɔn ma fɛnɛ ka yɔrɔ la. Ma a bɛ ka gosi dɛ. Kulubali tɛ n ka fura dati bannen don walayi. I k'a fɔ dɔɔnin a I bɛ nin fɔ I b'i pɛrɛn. Ala nin ye hɛrɛ de ye o. hɛrɛ muso kɔnɔ bɛna bɔgɔti. E ma ɲininkali kɛ Boua ne ka muso ko ɲɛngoya min b'e la o de la ne fɛnɛ ma kuma ne fɛnɛ y'a to yen I muso ka nin min e muso b'a nugu da ɲɛgɛn da la bi walayi. Awɔ Kulubali Kulubali e sɔrɔ ne ka di muso ma. Kulubali e sɔrɔ ne ka di muso ma. Kulubali ne ma nkalon de tigɛ. Ntɛ maa tɛ se k'a wele sa n'an ti ɲa la bawo n'aw yɛrɛ dama ma ɲa la ni suruku donna sulu kɔnɔ a b'a faamu. Ne ka taa min. Ne sigi Kulubali sigi. E sigi ne ka barakɛ waati. Cɛ yɛrɛ la cɛ in ka fura walayi a ka fura ka ɲi. cɛ jumɛn o ye. Aw terikɛ in kɛ. Ayi ma terikɛ cogo di bilahi ne t'a dɔn. Ayi ma walahi ne tɛ cɛ in dɔn. Kulubali e bɛ cɛ dɔn mun na e m'a fɔ ne k'e bɛ cɛ dɔn. Fura ka ɲi yɛrɛ de. Cɛ aw ka nin fura ka di e cɛ ni muso bɛ ka den sɔrɔ fura cɛ ni muso bɛ ko min walayi ma I ŋaniya kɛ kosɛbɛ walayi. Allah ne bɛ ɲan cɛ ma ne bɛ ɲan sigiɲɔgɔn fana ma. Ayi ne muso tɛ ne bolo ne bɛ den bɔ wa kuma muso fɛ walayi kuma. Ami I da bɔ Ami an bɛɛ b'a den wolo yan. I kɔnɔ bɛ ka koori a bɛ mɔgɔ kɔnɔ koori a ye ne ta ko fo k'a jɛ n'a ye den sɔrɔ sanu n kɔnɔ bolila. Boua
ma ko ka dam ni ma ni tere ko ma dam wali ba yemi ngi na la fro le no to ma ni no wa ma ke ci ni ko o me da fro sa ji te na be tani kuli ma ni ci na sale la wallahi ya ke ni da la bi fa anti di ko to ro la follow. Wallahi ne ma ko tu ta ni wa ko ke de ko tan do follow ma kala tu ma ni do ni to ba sa tek ko bali ama ba ko bali ko ama ba sa ma ko ji ko sa ko ma ko ji ko ko bali ko sa ko ama ba sa em không anh nhau lên đây nhanh bom chẳng sao bom anh đi bom Allah cái bom mang lao cái bom lu balik mang lao mang lao em masak gue mana tak mampu berapa ya? What? Busau, bom. Ala, cuma ninja ni nak. Ini bujurun mati ya? Hah? Agak silakan. Senang, mama doge ni pun ni ada sahung. Buah. Kenega o bina fagal kono bol fray ni nga ta ko ju ci sege na ko am bo ba ni ni nga na no yere bo awe do ga la o ma fo yalla al sa ko ba ate ba ma ni nga mono kara design iye ni fana ke tugune kara design iye ni fana ke tugune ne boga sogo yi agua baro bi bolte yoro ay no bi bolte o mayre iga bi bere bere ni ne buga sirane oh ay korole bi sen digiliga do mem siga ke kele ya am to agon ne mu ga mi na wakati ne mtane ndo fe ba level asra ibu mshuma bo yoro ile bari bila ne rega dugo ne be crazy bila la wallahi ni ma dudu ma fe klu aklu al klu ngi tsika kaw fe lu ba ne shira nyonga nso mo siglan ta gi sigi bi bolte ay ayam na nyonga ka mori bana ka mori bana am nyonga sa am nyonga sa boli du ne bwa ay anta ka bo iti yere ke chayim sogulu yero ni kuma ntura de yero steve ne ko juwani bino yakli wala ke barakela kurensa barakela ko juwe tu la ka barakela finna bola bi ni yo be wada do kuma na afu wallahi ne ra la je fo ne bi ha do abedala ngu ni tibina so da baka jire bu ha
Ni kile kelen jiboni. Mamma mia. Sisan an ka fɔ maa ye ko banni kɛra kare kɔfɛ an k'an sigi dɔrɔn an ka kasi an ko banni kɛra kare kɔfɛ ya ma donc du coup a b'a ko tiɲɛ don k'an ka taa o la an ka ca an b'a bila an ka fɔ banni kɛra Allah, ay di mania sa. Allah kalfa dogare ko ka sutra Allah. Kenga dube mi. Aga dube ko mo sa ya mo sa Allah. Muzo te ka ta chedo le ta ful la bola. Ma chegana dua. Lu wala ngata. Bila ngata. Oh aita. Da boli. Tiga fini fallait savoir. Ya, le faire. Écoutez, Mathieu, à Fleni. Regardez là. Mathieu, ma foi, bien que ça. Non, bi ma belle. Mathieu, il devait être. Donc maintenant, quoi? Et quoi qu'on a beau soir maintenant, on a du bon lémo. Mais ça, ça Mathieu, ma foi, on est bon sauter. Mathieu, Abdou, d'accord, d'accord. Bon, il va replacer mieux ça. Il va surveiller quoi. Il va carrément nous belle. Il va tout voir ni ma balana en bessara. Et que le terrain a bien fait voilà. Donc il va chopper le mot en ça. Il carré. Ne pas dire bon. Il y a femme. Ah, il y a femme. Ah, au tempo ici. Ça va? Avec ah, il n'a mena. Ah, n'a mena. Ah, tiens, il avait un mena pour moi. Non, ne peut me belle à décès. Elle ne fait pas un bol matin. Il y a bol le matin. Tu peux te dire. Tu sais, nous hein. Bon, moi, on a quoi? Bon, moi, nous sommes en demain. Faut un jour, hein. On les vend tico du goût. Ce n'est pas un jeune plein et mon fourreau folaire. What about on a fait? Ma ni début domina ina maro ina no ab color flower sa bo color flower dongoro amna mununa na antie ni intergero klubali inventaro ni wale do ay ah le funa jeune milliardaire do mais bo mo wa no ni nane ya ni sisa jan ni war mi du ab million bisa babo wala ne ga tagalu waru ah ya ko ni we ya fembe ga furu ga ya fembe ge sino ya no ha ya muso ni shubogodi obi ma du ha ikene kene ni ne to do ay
patron nunu ha I janto la re patron nunu flene no o kele no re sinon ha bintala chini me ere sina ma ke to disa ha ne ka ne ga player ha o fo amena me munu na mo ko fo amena uwe ni in toro min danika nimna mingi la de ba tu fo fi e kan ko ita to muso Kulibali au sigila awo Allah isi ngai masigi ça masigi Boadu abe banero la même fiana net daro ki lalo no fokas an mege ga suka sigia ha sare to kalama Kulibali maga tane fiyo akara pakena makune sara ga suka sire tumaga keo msoje mara kwa mwanya lalo mai na chebe sunguru tige na ta kalama jole fle wal mo ga dare la baragela no fe ay cheti muso nyina ma yere kanu nya fu boyana ga tugulu la baragela ko wal de unidu munu fanu baba ya tugulu ko de nani ha turi la ko baragela o deni na ko nyumani ha no won mem fie o formu kay ni tayre bileni ma wuli gi joni ni ga furu saleni Kulibali ijosa o mata ban yoro di la ban yoran megere sukasi laluma na man kam ebe boa che jamba musara ne de awo muso janga ya ele ma ke che laluma bay ere ni ne na so ko ma ka finu bobo ka finu bobo ai ne tata danga de bene ko ibta munu ni fo ka fa kare parce que aba ko na surveillance ni mo ko be gana quoi ne na so ka finu ko ni bo ti muso ba ka finu bo che ba ka taw bo ni ba na tata ate asmane ko ne na fi fie pie sera me danga de bene ko ne ta sera gene fa ne ma fi turu la ka da ni tarai sogole ni meno ubeno ne beta tando parce que ne surveillance ri la on ne beta sera gene fe ma mi chinyera la de bota sa yibta ko fe karen fe ni na ne be feru ma ere ne beta tan ne jole u ko siri mo ko be gana eni chena wa pour sara ka ni to mala de wa oh faut amena qui va là Tony s'il te plaît sinon hein ni bara de bani bamago non ne bi ta doro hein ne million de dima ta étage bara ba do doro ki blow kono te Chokari nyere wala mena nga dula mo e mena nga dula mo a na o jago du bebe na étage bara ba de job nege ibe étage joka doma hein ka sare be som ngono ine tai est-ce que ma fille adresse ya ne jo waderi c'est un fille là ma ni ebe mun joga dama ne te foi jo ne ko ne wotoro ne teme doro na ay jire bole ga mo kele wala bola e ma da suru tigela muso ji bole ga ne taro kuma de ga e da le so kuma de no muso e jire boyega ai jire bole ga muso e ji boyega wallahi ji be Kulibali yere de jama na fone ina yanno ko e be suru tigela ha ma esto de nesta na wan como te ka manjalare ikula bena mo golla haro julu ikula me no mo tigal na fi to ko re wallahi shere na boka na soro yijo edi grom na kan da mo ga ya haje be ga mo ni wa
kulubali yɛrɛ mana ko a bɛ da la yɔrɔ i bɛ tila ka na maa wele ayi dɛ wale ma wuli k'i biri maa tɛmɛ to taara bi wuli k'i biri bilahi maa ye fɛn fɛn kɛ na ne bɛ nin bɛɛ kɛ la kulubali kulubali e bɛna nafiya kɛ tugun bɔn ka so k'i ka bɔn ka so na bɔ sa n tɛna taa nɔfɛ bilen an ka teriya banna e ni ne tɛ teri yɛrɛ bilen an tɛ teri bɔn ka so a yɛlɛ an tɛ teri bilen dɛ wa i teri yɛrɛ tɛ i tɛ ka taa yɛrɛ dɔn ni kana tiɲɛ na kulubali haramia kulubali ka taa so wala K'a bɛ taa so ne ko ŋɛ k'i sigi yan ne ma sigi o kara design i ye nin fana kɛ tuguni